ne balima bi an sigi kun ye mun ye min ye karta ka caman de y'an wele ko min ye banbanci ninnu ye ko bɛ ka ca karta mara la an bɛna an da don o la k'o walawala karta mara la an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye kariti nin na ko ye an ka minisiri bɔra ka kuma kunu ko élection tɛ se ka kɛ an ye nin fɔ yan a mɛnna ko élection tɛ se ka kɛ Asimi an bɛ fɛ i ka to fanga la i ka sa fanga la parce que élection kɛ kun ye de ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini ka na bila jamana kɔnɔ Asimi e ka ɲi déjà danbe bira i bɛ faso fɛ baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan an t'a fɛ e k'a bila an tɛ fɛ élection yɛrɛ ka kɛ an ye nin kuma fɔ a mɛnna mɛ mɔgɔkɔrɔba kuma surukubo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ barika de bɛ anw dala kan na an ye nin fɔ yan a mɛnna dɛ ko élection tɛ kɛ yan i y'a faamuya bala a tɛna kɛ fana komi président n'a ka mɔgɔ yɛrɛ ko élection bɛ kɛ ne b'a dɔn n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ ala b'a to a la an ye nin fɔ ko élection tɛ kɛ an y'a fɔ 1000 fois nin kɛnɛ kelen kan ko élection tɛ kɛ ala y'a to an ta la an bɛ ala fo k'ala barikara n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ makɔrɔni fo tellement que makɔrɔn dɛsɛra a binna a kɛra juguw sago ye a ye Niger bali ka kuma Nations Unies na an bɛna o video fana kɛ a la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ jugu sago ka jugu sago n'o ye Isa Kawujimi faden sago a bɛ panpan na nin tile fila in na ko ale bɛ nin fanga in dɛmɛ ala Asimi a bɛ ɲini k'anw faga ni mɔnɛ ye quoi wallahi cɛ kuma kan ka tigɛ mɔgɔ dɔw la Mali kɔnɔ quoi moi je comprends pas an bɛ transition fanga de kɔnɔ opposant ko tɛ yen majorité ko tɛ yen foyi foyi Kawujimi ka to ka nin sigi tuma dɔ la a bɛ jamana dɔgɔya tuma dɔ la taa fan t'a la kuma yɛrɛ de kan ka tigɛ Kawujimi na Mali kɔnɔ quoi waati min na tɔɔrɔ tun bɛ anw kan maliyɛnw bɛ ka sa o don Kawujimi tun bɛ k'an juguw lafasa n'o mɔgɔ kelen nana bi n bɛ Asimi fɛ a ka cɛ a bɛ k'an tɔɲɔ kɔ Kawujimi bɛ k'an tɔɲɔ bi a ka bon hakili ma média fɛn fɛn bɛ ka taa Kawujimi ɲininka an t'a yafa aw ma bi an t'a yafa aw ma sini a ye maliyɛndenw tɔɲɔ aw ka zusutɔ nɔfɛ mun nafa bɛ nin na diɲɛlatigɛ la tuguni mun barika bɛ nin na tuguni nin bɛ se ka mun de dilan Maliko la mɔgɔ min hali a muso n'a denw t'a lamɛn tuguni tellement que a kɛra juguw sago ye mais i bɛ média kafiriden dɔw de sɔrɔ bɔnɛma wolow olu bɛ taa u ka zusutɔ nɔfɛ ka taa nin jugu sago in interview tuma dɔ la an ɲa bɛ d'a kan quoi ça nous fait mal ça nous fait mal a bɛ k'an tɔɲɔ média fɛn fɛn bɛ ka taa Kawujimi ɲininka bi la a bɛ ka jamana tɔɲɔ a bɛ ka jamana kɔnɔdenw tɔɲɔ mun barika b'a la mun nafa b'a la je comprends pas aw ka zito nɔfɛ mais caya k'ala kama sa o de la Asimi ninnu kan ka kuma tigɛ mɔgɔw la quoi an bɛ ba san na olu bɛ ba kuntɛrɛma la an tɛ ɲɔgɔn ye quoi voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye comment ça s'appelle Nigeria Botumuni ka jamana Botumulama ala bɛ ka kabako yira olu fana la a ka bon hakili ma min ye Nigeria ala bɛ ka kabako yira olu fana la a ka bon hakili ma depuis Botumuna ka mɔgɔw ko k'olu bɛ Niger kɛlɛ nka cɛ u ka kuransoba o fɔlɔ de jɛnɛna a kunu u ka kiiritigɛsoba min ye cour suprême ye tasuma y'o bɛɛ fana minɛ o b'a yira k'a fɔ min y'u ka cour suprême ye tiɲɛ tun tɛ fɔ ye nkalon de tun bɛ fɔ ye fantanw ka hakɛ tun bɛ minɛ o la ye ala ye tasuma kɛ k'a bɛɛ jeni bâtiment belebeleba i y'a faamuya b'a la n'i ye bâtiment in ye quoi an ka ca valeur bɛ taa centaine de milliards ala y'a bɛɛ halaki kunu Nigeria Botumuni ka jamana dɔrɔgutalaba in an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Mali comment ça s'appelle Mali jeunesse olu bɛ Niger jamana kan Mali jeunesse min ninnu tun bɛ fɛ ka ba tigɛ ka taa Espagne Italie ninnu u ma se ka taa Espagne i y'a faamuya b'a la surakaw u y'u lasegin ka na Niger jamana kan a kɛra u bolo donko ni donkoma ye o tɛ se k'a don ka taa ɲɛfɛ o tɛ se k'a don ka taa kɔfɛ n'u tora donbali fana ye o na lahara kɔlɔn ji min an b'a ɲini aw fɛ a bɛ nin kolonkolon a ka se Asimi ma an balimaw an'an dɔgɔnin n'an kɔrɔkɛ ni i y'a faamuya b'a la an faw o bɛ Niger jamana ka Sahara sanfɛ yen nɔ i y'a faamuya b'a la passe t'u bolo ka na Mali kɔnɔ a ka d'u ye bi u ka Mali sɔrɔ sisan u ka Mali sɔrɔ mais se foyi t'u ye fiɲɛ bɛ ɲini k'u faga tile bɛ ɲini k'u faga Niger jamana kan yen nɔ o bɛ Sahara de kɔnɔ moyen foyi t'u ye ka Mali sɔrɔ an b'a ɲini jigitugu masa fɛ président ɲuman n'i ye nin video in sɔrɔ a kɛ ala kama kira kama maliyɛnden baden de filɛ nin ye Niger u bɛ fɛ ka taa Mali la mais moyen t'u ye ka se Mali la u tun bɛ fɛ ka taa Espagne ninnu don ala m'a latigɛ k'u bɛ don Espagne a surakaw y'u lasegin ka na comment ça s'appelle Niger o bɛ Niger san kalo joli joli a dɔw bɛ ka bin de ɲimi a dɔw bɛ ka bu de dun a dɔw bɛ ka sana de ɲimi se foyi t'u ye dabali t'u ye a video ni ɲɛ dara kan i bɛ kasi quoi ni hinɛ b'i dusukun na
an b'a ɲini jigitugu masa fɛ i k'i teliya joona joona i ka avion bila ka taa denmisɛn ninnu ta walima i ka camion bila ka taa denmisɛn ninnu ta u sɛgɛnnen don dɛ Asimi walahi tɔɔrɔ b'u kan yan a ka bon hakili ma an b'o ɲini fɛ ala kama kira kama i ka taa ninnu sauver ni waati ma an t'an tɛgɛ ma min ye comment s'appelle Mariko Mariko hinɛ bɛ ne la bi dɛ Umaru Mariko ni ye Mariko ye bi a kɛn bɛ komi Gawo fatɔ jigiya foyi t'a la Faransi kɔnɔ yan o de la ne y'a fɔ n ko juguya kɔ ye ta tiɲɛ de Mariko ɲɔgɔn hasidi tɛ politisiyɛnw na i ɲɛ t'a nɔrɔ kɛcogo la mɔgɔ mana juguya ala yɛrɛ tɛ nɔrɔ don i farikolo la quoi i ɲɛ tɛ Mariko kɛcogo la miliyari b'a kun mɛ i bɛ ala kale k'a fɔ ji tɛ dugu kɔnɔ Mariko ye comment s'appelle Alifa juguya yan ATT tile la ne yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ Mariko ka radio so dɔ bɛ yen nɔ Bakari de bɛ kuma ye sɔgɔma o sɔgɔma ne ye ne radio c'est à dire n'i ka radio bitɔn tirinba ka bila comment s'appelle radio Kayira la ATT fa n'a ba tun bɛ nɛni Mariko ka radio so in na fanga nɔfɛ i y'a faamuya b'a la a dɛsɛra o la a taara fara terrorisiw kan i y'a faamuya b'a la ka IBK ATT mankutu tiɲɛ ala ma fanga nɔgɔya ye fana IBK nana fana y'o juguya Asimi ninnu a bɛ k'olu juguya ɲɔgɔn hasidi tɛ yen a kɛra a bolo bi n t'a sidɔn ye quoi a ye mɔgɔ minnu danbe b'u la ka mɔgɔ minnu nɛni a b'olu ka jamana kɔnɔ olu fana banna ka papier d'a ma a tɛ se ka taa Mali la adresse gansan ka Mariko héberger ka abrégé i y'a faamuya ka comment s'appelle ka Mariko ka adresse c'est que ka t'i ka adresse bila mɔgɔw ka so dɔrɔn i ka adresse ka taa bila mɔgɔw ka so walasa i bɛ se k'i ka courrier récupérer Mariko dɛsɛra k'o sɔrɔ Faransi kɔnɔ yan n'an bɛ taa an bɛ se bana jugu fura ye fura jugu ye n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ foyi ma nin cɛnin nagasi ni hasidiya tɛ foyi ma nagasi ni hasidiya tɛ an bɛ don an sigikun kɔnɔ an bɛ Baculi fo musobaw ka musoba Baculi Ɲangi nka cɛ a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Sikasokaw ma a ka bon hakili ma muso in bɛ Mali territoire bɛɛ de sanfɛ Baculi a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Sikasokaw ma ɲinan bɛɛ kɔngɔ t'olu minɛ gɛlɛya t'olu minɛ Baculi an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na on ensemble ne balimaw bi ye mardi le 26 septembre 2023 bi ye mardi le 26 septembre 2023 n y'a fɔ aw ye n ko n fari man di n na dɔɔni quoi voilà kuma ninnu ne ma faamuya je suis un peu malade je me sens pas bien mais faso kanu kosɔn an sigilen bɛ ka an faso défend voilà ne balimaw min ye karata mara la a kagɔlɔ caman ye an wele ko min ye terrorisiw ye ko bɛɛ ɲini ka yen fa kɔ ko terrorisi baden de bɛ karata mara la an bɛ waati min na komi bi karata mara la i y'a faamuya b'a la sɛfɛ to fanfɛla ninnu cɛkɔrɔba ye dugu in tɔgɔ fɔ n ye mais n ɲinɛna o kɔ quoi mais toute façon o bɛ karata mara de la aw mana se yen dɔrɔn n ka cɛ population yɛrɛ b'aw bilasira terrorisiw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o b'a bɛɛ yira aw la a b'aw sen fa joona joona i y'a faamuya b'a la min ye an ka sɔrɔdasiw ye Bagunu y'a mɛn ne yɛrɛ fa ka dugu ani karata mara o bɛ ka yen fa sisan dɛ kɔrɔnfɔla ka kalan yen tɛ se ka maga o bɛ ka yen bila sisan ka taa karata mara la ka taa Bagunu mara la an ye appel lancé o don a sera an ka faamaw ma Bagunu ta la an bɛ min fɔ an ka faamaw ye tuguni mɔgɔ caman y'an wele dɛ parce que mɔgɔw ka danaya bɛ anw kan mɔgɔw bɛ anw fɛ n'o ye kibaruya min sɔrɔ o b'an wele k'a fɔ an ɲɛ a min ye karata mara ye terroriste bɛ yen bi kuncili t'a ban terroriste bɛ yen bi i y'a faamuya b'a la a ka bon hakili ma ka ɲini an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ u ka karata mara ninnu kɔlɔsi Bagunu mara ninnu k'a bɛɛ kɔlɔsi mɔgɔ jugu ninnu bɛ ka caya u dun mana caya yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ parce que ninnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ tiɲɛni ladon ye u bɛ ka mɔgɔw ka misiw suɲɛ ka mɔgɔw ka baganw suɲɛ i y'a faamuya b'a la ka bin musow kan diyagoya an b'a ɲini an ka sɔrɔdasiw fɛ i y'a faamuya b'a la Asimi n'a ka cɛdenw min ye an ka ministre de défense ye Sadio Kamara ani chef d'état-major monsieur Jara kibaruya nana di anw ma a fɔra anw ye ko karata mara la terroriste baden de bɛ yen an b'a ɲini fɛ ala kama kira kama i k'i sen fa ka taa yen kɔlɔsi joona terroriste minnu bɛ k'u minɛ k'u kun ci k'u dafara an ka cɛkɔrɔba caman y'an wele u bɛ an fɛ u bɛ an ka vidéo lamɛn u bɛ jetonw di an ma n'u y'an ye dugu kɔnɔ cɛkɔrɔbaw don dɛ a dɔw bɛ retraité la mais u b'u bolo don u kun i y'a faamuya b'a la ka jetonw di an ma hali ni an ko k'u k'a to yen de la tellement que faso kanu b'u la quoi u b'u bolo don u kun ka wari misɛnninw di an ma 20 euros 50 euros ninnu tellement que faso kanu b'u la a dɔw yɛrɛ n'u ye anw ye u bɛ kasi de ko tellement que an bɛ sira min kan k'a bɛnnen don olu ma fo k'a dama tɛmɛ olu de y'an wele min ye karata mara ye terroriste baden de bɛ k'i kunda yen kan terroriste baden de bɛ nin waati in na
an b'a ɲini an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ a ye yen kɔlɔsi sinon mɔgɔ ninnu u kɔlɔlɔ tan tɛ quoi u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ tiɲɛni ladon yen o tun ye o yɔrɔ ye a bɛ nin kolonkolon a ka se Asimi Goïta ma a bɛ nin kolonkolon a ka se Sadio Kamara ma a bɛ nin kolonkolon a ka se chef d'état-major ma min ye Mr Jara ye Torodusi Bate o bɛ ka kɔrɔnfɛla bila parce que yen ka kalan Asimi bɛ k'u bɛɛ kun ci k'u da fara u bɛ ka t'u dogo yan fɛ yɔrɔ ninnu de la sisan Karata mara ani Bawuni mara ninnu a bɛ nin kolonkolon a ka se an ka ɲɛmɔgɔw ma ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment ça s'appelle Kartinina la ne balimaw anw y'a fɔ yan a mɛnna an y'a fɔ yan a mɛnna ko élection tɛ se ka kɛ an tilala k'a fɔ tuguni Asimi n'a ma ɲɛ k'aw nana fanga ta nin cogo la aw ni Faransi bɛnnen tɛ ni Kartinina se tɛ aw ye ni carte biométrique se t'aw ye a ye baara kɛ n'an ka carte belebeleba in ye parce que depuis anw wolola o de bɛ ka anw mago ɲa o de bɛ ka anw jigi tugu mais o ko faut que baara ka kɛ ni carte biométrique de fantan caman tun kɔntannen don fantan caman tun jigi sigilen don n'o ye carte biométrique sɔrɔ a ka ca ala fɛ u ka passeport ko bɛ nɔgɔya parce que a fɔra anw ye fili bɛ mɔgɔ fɛn fɛn ka carte nina la carte biométrique bɛ se ka kɛ sababu ye k'o fili corriger fantan caman tun jigi sigira fantan caman tun nisɔndiyalen don mais bibi in na fantanw bɛna kɛ cogo di carte nina ko tubabu de ta don ko banna ka kɔdiw di anw ma mɔgɔ minnu bɛ degun kɔnɔ san joli in kɔnɔ olu bɛ kɛ cogo di bi la question est là ne ka kuma b'o de kan sinon élection kɔni an y'a fɔ yan a ka ca ni siɲɛ 100 ye ko an tɛ taa élection na ala dun ye barika don anw dala kan na an y'a fɔ ko élection tɛ kɛ Asimi n'a ka mɔgɔw de tor'u sigi ko élection bɛ kɛ anw dun b'a dɔn n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ ala b'a t'o la an y'a fɔ yan ko élection tɛ kɛ Asimi ka ɲi a bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la an y'o fɔ yan élection bɔra dɔgɔ kɔrɔ mais ne ka laɲini yɛrɛ ye min ye Asimi solution jumɛn de bɛna sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni carte nina ko gɛlɛya b'u kan n'u dɛsɛra k'u ka passeport sɔrɔ ka t'u ka baaraw kɛ k'u ka sow récupérer k'u ka denbayaw balo olu bɛna kɛ cogo di la question est là ne bɛ min fɔ aw ye a ye carte nina ko in bɔ a la baara ka kɛ n'an ka passeport ye aw ni tubabuw bɛ kɛlɛ la n'a fɔra ko anw ka laɲini b'olu bolo anw ka baarakɛfɛn b'olu bolo anw ka wolosɛbɛn b'olu bolo a tɛ ɲɛnabɔ dɛ anw ye nin fɔ depuis Asimi ninnu na waati aw tun kan ka carte nina ko ninnu bɛɛ bɔ a la carte biométrique k'a bɛɛ bɔ a la an ka passeport k'a di maliyɛn dɔw ma fili bɛ mɔgɔ minnu ta la i bɛ taa polisiso la dɔrɔn walima i bɛ taa consulat la dɔrɔn o bɛ fili bɔ a la ka Mali carte belebeleba in ta k'a d'i ma i bɛ t'i ka passeport ɲini n'a ye ni élection waati sera i bɛ élection kɛ a banna mais carte biométrique in filɛ nin ye a ma sɔrɔ mɔgɔ minnu tun hakili sigilen don ko tɔɔrɔ bɛna b'u kan ko n'u carte biométrique ko in ɲɛnabɔra k'olu bɛ n'u ka passeport sɔrɔ olu bɛ n'u ka Faransi sɛbɛn sɔrɔ san 3 u bɛ sigi la olu bɛ kɛ cogo di bi carte nina ma sɔrɔ carte biométrique ma sɔrɔ kɔrɔlen banna kura fana ma sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ tɔɲɔ kɔnɔ bi olu bɛ kɛ cogo di la question est là ne bɛ min f'u ye jigitigiw masa i ka décision ta joona ni carte biométrique tɛ sɔrɔ carte nina o carte biométrique o a bɛɛ supprimer i k'a bila poubelle ne yɛrɛ t'a dɔn c'est vrai que an yɛrɛ ka jamana n'a fɔra ko mais je comprends pas quoi hali ka taa musuwaar dɔ ta dɔrɔn musuwaar ka musuwaar dɔ ta dɔrɔn i y'a faamuya la ka peinture k'a la ka mɔgɔw tɔgɔ n'u fɛnw sɛbɛn a la an bɛ tile ka association cartes dilan yan an bɛ tile ka mais u b'a fɔ ko non k'a tɛ kɛ ten comme ça dɔw b'a fɔ ko non ko n'u y'a kɛ ten mɔgɔ wɛrɛ bɛ jamana kɔfɛ ka taa Mali nationalité ta maliyɛn ma filimatɔ tɛ maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bilahi n'a kumana i b'a dɔn ko nin ye maliyɛn ye a ye baara kɛ n'an ka carte kɔrɔ ye pour que malidenw bɛ se ka lafiya Mali kɔ kan tɔɔrɔw bɛ malidenw kan Mali kɔ kan a ka bon hakili ma mɔgɔ dɔw kunkolo tiɲɛna mɔgɔ dɔw ka baara tiɲɛna mɔgɔ dɔw ka furuw sara mɔgɔ dɔw ka duw minɛn'u la jigitigiw masa tɔɔrɔ bɛ malidenw ka tunga la a ka bon hakili ma carte nina tɛ ka sɔrɔ carte biométrique tɛ ka sɔrɔ o tɛ k'u ka passeport sɔrɔ min ye Faransi séjour ye ni Mali passeport t'i bolo i tɛ Faransi sɛbɛn sɔrɔ mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ a ka bon hakili ma a ye carte nina ko in bɔ a la i y'a faamuya la ka tila ka comment ça s'appelle carte biométrique k'a bɛɛ bila poubelle kɔnɔ an ka segin an danbe ma min tun b'an bolo kunun ni gɛlɛya tun t'a la ni tɔɔrɔ tun t'a la ni maliyɛn den bɛɛ bɛ ka sɔrɔ an ka segin o ma yanni hɛrɛ ka na yanni an yɛrɛ ka se sɔrɔ k'an ka carte biométrique dilan kuma fa n'a ba filɛ an ye nin tanba in bɛɛ ta ko carte biométrique i y'a faamuya k'a bɛna ɲɛnabɔ an bɛ bɔ min kalama
Quoi kodu be français de bolo ko ibeka nun de tunya projet d'amener ibeka nun de tunya marché de toi bouma ou banaka kodu di. Tu as vu quoi? Mais depuis où na wata tu n'as ni trajet nous bla quoi. Depuis où na wati a tu n'as ni trajet nous bebla. Ma fleur n'est bi. Mon chama be to ko sans saba ou sigilendo. Ko président nyuma be jamana ko na. Akacha ala fe uluka seben ko be na no ya. Akatini na te ka so. Fili munu bala ulu te ka corriger. Mi kati be mettre ke fana ko français ou d'état do ko kodu bo fana la ko élection bora do ko ko. Cela veut dire que Kati Biométrique au Siglente 5 ans. Mais tout ça, on va la unité fly. Assimi ka si ka fanga parce que on be assimi fait. A toro mbe neka. Neka la nyini ye minye. Oui, en balma munu be degun kono be Kati ni na ko problème ni feuna. Olu be bo toro kono sanjume. Olu be la faire sanjume. Olu ka défaut nous na régler choko jume. La question est là. Moi je comprends pas. Je comprends rien. Emballement mounou béa ni fili ya kwa katina ko la nous edobu siu la nous desra ka Francis seben soro ka Mali passeport soro olu bena ke chugo di mu décision de bena ta olu ka ko la question est là mu fera de bena nyini olu ka ko la asimi i kanumbaga chama be ko fa yande i kanumbaga baden de béa mais ni gele mo soro ka ce niveau de la be bayela de ni gele mo soro ka ce niveau de la be la obi blade. Aye bara kenanga passeport comment ça s'appelle 40 minbe njogola Mali 40 flani ni be tay kelende aye bara kenay Philippe mo munu ka katinina kola ay katinina yere supprimer ka boy ka segin kanga 40 du malenduma ou ko tu ka passeport nu ka fon ni na wala so be ka la fia. C'est même pas compliqué. Anaya sur africain de que obligatoire aninta donc quoi ko carte biométrique ko ka ke jaguya anan desra ka sur mo munu be ka dla no lu bana ka te ama anga segi andambe ma korole min tumambula anga baraka noye pour que ambadmo be sega lafia masa mo to nembe ande wallahi nebe mo don obenin ka ke fato yi billahi tellement que katini na yu mo sa ou betla ka million de beaucoup million ka pour que be sega katini na so chuma ka firi dendo fana beta uluka fanta nga wari mine centaines de millions ko lube katini na fili corriger wolo lube katini na inclan ka duma de la ka wari fana beta fula parce que ni mo kono na fili la ita do be minke ni kono na fili be mo ka ita do be minke mo kono na fili ala ni kono na fili bulu o be ko to ka wari ti zone de un tege kono centaines de milliards ne re be mo don 3 millions do mina la mali kono mais c'est que ka katini na fili min bala mais c'est ka corriger mais c'est que ka katini na boka dima mais c'est que ka carte biométrique boka petini nege 3 millions o de dira chema mali kono ya ken taw ka petini makosa ni fili nous be corriger wate jume asimi mo segana de wallahi toro be malon kan bi aka bo hakili mare ni cheta fo on ba fo de parce que on be en tia de kama malon tono no be aka bo katini na ta niveau la toro baden de beya e jija yuko corriger élection yere candidat do ola yere segi anga 40 koloma malon ko so ko ka sebenyi carte biométrique a supprimer ka boy ma fana ba fle carte biométrique te ka soro minye carte ni na fana desala ka soro otuma ambeto sans papier là hala nyere ka jamana ka seben barado mais c'est décevant ambete me ka boy no ambe na France kono minye makoroni alanko makoron bana peu a kembe France kono ko misamia bo gasoil essence ngache a pribe ka yele akabo hakilima minye essentiel la famille 1,99 €. Avec comme avec 2 € de là, quoi, litre qu'elle avec comme avec 2 € de là. Essentiellement délégation ma France, tellement que Macron bina, kera djougou sa oui. Sans Afrique français te foye. Sans ici français te foye. En Obeka Dombi, France konoya. Gasoil tout boulot. Faut tout quoi de kolo doukuma. Ou lou balo sur le même rôle de là. Ou benata. Au koko do kwa sou kanako. Ko ala kana do kwa sou. Ni ko do kwa sou kanako. Ala tika dougou dje. O ye ngani ya djugu denya ta ka nyasi mo fen ma se no rema gasoil tse ka sampi France kono na ya so ka baraka ro be fo matsai ni ko be essence ke mobile kono ka ta baraka e danye tele flade e ka économie bebe ta da fe ma ko nye décision minta anko no che donko bana ko akara djugu sa ko ma ko ko commerçant mo beta essence ta ka na ya famela ko beta ta prix minate
k'u kana feere o prix la walima u ka jigi o dugu ma a ka bon hakili ma tellement que cɛ banna quoi Macron ko commerçant bɛ taa essence ta prix min na dɛ k'u kana feere o prix kelen na u kana tɔnɔ ɲini u kana dɔ fara o sɔngɔ kan a bɔra o la fana ko hali n'o bɛ se ka jigin o dugu ma u taara ta par exemple sa ni ne taara essence ta kɔfɛ ko n bɛna feere n'a y'a sɔrɔ n y'a ta dɔrɔmɛ 100 de Macron ko n kana feere a y'a faamuya wa dɔrɔmɛ 60 o tɛ ka commerçant fana mago sa n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu cɛ Faransi banna pewu sans Afrique Faransi ye poubelle de sans Afrique Faransi poubelle a Macron ko nin de ka kɛ sisan essence feerelaw olu bɛ taa essence ta prix min na u kana feere o prix la i bɛ douane sara ka mobili boli ka taa ye ka musakaw bɔ ko e kana essence feere k'a kana feere o prix la i kana tɔnɔ ɲini a la i taara ta prix min na i ka jigin o dugu ma k'a di jamana kɔnɔdenw ma walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na walasa u kana ale critiquer walasa u kana na tigɛ ale la k'a bɛna o décision de ta mais n'an bɛ taa an bɛ se o ne t'a dɔn commerçant min bɛna sɔn o ma o k'a bɛna fɛɛrɛ kɛ o de la sisan parce que essence t'u bolo foyi t'u bolo essence bɛ bɔ kɔfɛ de Russie ani Saudi essence bɛ bɔ ninnu de fɛ gasoil bɛ bɔ ninnu de fɛ pétrole bɛ bɔ ninnu de fɛ olu bɛ ka wari sɔrɔ bi Russie ni Saudi olu bɛ ka wari sɔrɔ bi a ka bon hakili ma olu bɛ ka wari sɔrɔ bi a ka bon hakili ma foyi tɛ Faransi ka dugukolo dugu ma foyi t'u bolo o mɔgɔ kelen nin ko bɛ tasuma minɛ mɔgɔw ka jamana la e bɛ taa min e ka hɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na ni gɛlɛya donna yen e bɛ lafiya cogo jumɛn mais o kunkolo de tɛ baara kɛ ala ko k'a bɛ diɲɛ d'u ma mais u tɛ lafiya ko commerçant bɛ taa essence ta prix min na k'u kana feere o dugu ma walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka essence sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na walasa jamana kɔnɔdenw kana wuli ale kama mais i bolo y'a cɛ dɛ ne ma da la ni commerçant bɛ sɔn o ma dɛ n ma da la n'o bɛ sɔn o ma n ma da la n'a bɛ kɛ fana voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Niger ni Faransi ka ko ye an bɛna muso kumakan k'a la ne y'a fɔ n ko n'an bɛ taa an bɛ se o a y'a lamɛn dɛ. Qu'est-il passé exactement à l'Assemblée générale de l'ONU? Aucun représentant du Niger n'a pu s'exprimer à la tribune. À Niamey, les autorités accusent Antonio Gutiérrez, le secrétaire général des Nations Unies. On fait le point avec Philippine de Clermont-Tonnerre et Lionel Bello. Antonio Guterres dans le collimateur des putschistes. Dans un communiqué lu vendredi soir à la télévision, les militaires tirent à boulet rouge sur le patron de l'ONU, sans manquer au passage d'épingler Paris. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, et le gouvernement de la République du Niger prennent à témoin la communauté nationale et internationale quant aux agissements perfides du secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies, Antonio Guterres, avec la complicité de la France et des deux chefs d'État francophones de la CEDEAO, le secrétaire général des Nations Unies s'est fourvoyé dans l'exercice de sa mission en faisant obstacle à la pleine participation du Niger. En clair, les militaires accusent Antonio Guterres d'avoir révoqué leur représentant permanent à New York, le ministre des Affaires étrangères fraîchement nommé Bakary Yahou Sangaré. Des accusations rejetées par l'ONU. Selon une source diplomatique citée par l'AFP, le gouvernement de Mohamed Bazoum et les putschistes avaient tous les deux demandé... Yahou Traoré, au maçon à Kakuma, Noé, Niger ka lasigiden min tara k'a bɛ taa kuma Nations Unies na o b'a yira k'a fɔ Niger ye nin kɛlɛ in gagné Niger wasalen dɔ bi a ka bon hakili ma Niger ye nin kɛlɛ in gagné quoi wallahi n'u ma sɔn ka kuma da di Niger ma Niger ye nin kɛlɛ in gagné hali ne tɛ nin kuma sama quoi hali ne tɛ nin kuma sama tuguni u banna ka kuma da di Niger ma ko parce que ko Bazoum de ye président ye Macron n'a ka mɔgɔw fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Bazoum était élu démocratie ma a jamana kɔnɔden si ma Bazoum sigi e Macron de ye Bazoum sigi a n'i ye mɔgɔ sigi galon kan a kɔ ye malo ni ta tiɲɛ ni coup d'état de olu bolo ko ministre y'anw gɛngɛ quoi u b'a dɔn k'a fɔ dusu min bɛ Abdramane Tchani kɔnɔ ni kuma dɔrɔn ma comment ça s'appelle Nations Unies na o bɛ bɔrɔ fara de nka cɛ o b'a bɛɛ fɔ parce que hali n'u ka ministre ɲɛ tɛmɛ ka diminɛ cogo min na ale tun bɛna farinya ka tɛmɛ Burkina ta in kan parce que preuve bɛɛ b'a bolo ka Bazoum to tun bɛ fɛn fɛn na Niger cɛ tun b'a bɛɛ walankata u ma sɔn ka kuma ta da la Niger nin ye walen talen de nin ye aw gagnani de kɛlɛ la nin ye c'est que a ye ko da Faransi kan hali Mali yɛrɛ ma da Faransi kan u siranna aw ɲɛ ko aw tɛ kuma ye coup d'état kɛra fan bɛɛ fɛ bɛɛ kumana mais ko Niger tɛ kuma nka cɛ Niger fana ye décision ta ko ka ambassadeur k'a tɛ u ka foyi tɛ don dumuni tɛ taa di u ka ambassadeur ma dumuni tɛ di u ka sɔrɔdasiw ma ji tɛ di u ma
Macron bɔra k'i sigi k'u ka ambassadeur bɛ sira la ka na wa français bɛɛ bɛ ka bɔ tiɲɛ kalama dɛ parce que kunu ne nana n ka baarakɛyɔrɔ la yan mɔgɔ min ko ne ma ko monsieur Balayera ko bɛ ka bɔ tiɲɛ kalama ko n'i y'a ye Niger ye français ambassadeur gɛn ko français ma ɲi dɛ ni français de bɛ ka nin fɔ ko n'i y'a ye Niger bɛ ka français ambassadeur gɛn ko français ma ɲi dɛ a dɔw yɛrɛ taara i y'a faamuya b'a la livre baw ta fɛn min bɛ faransi ni afiriki cɛ an ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ min y'a fɔ ne ye kunu i b'a dɔn faransiw c'est vrai que foyi tun tɛ fɔ ka télésoba la foyi tun tɛ fɔ ye mais tellement que Mali ni Burkina Niger bɔla don la faransiw bɛ ka bɔ tiɲɛ kalama Macron bɛ ka t'i sigi o ka télésoba la ko n'i y'a ye Niger y'olu ka fɛn gɛn dɛ pititi patata a mɔgɔw taara ɲinini kɛ faransiw yɛrɛ de taara ɲinini kɛ mun mankan bɛ faransiw ni afirikɛnw cɛ mun lajaba de bɛ ka da faransiw kan n ka cɛw taara ko ɲɛɲini o y'a sɔrɔ n ka cɛ faransi jo kisɛ kelen t'a la n ko a dɔw yɛrɛ ko ne ma yan faransiw dɔw yɛrɛ ko ne ma yan k'u tigɛra Macron na fo ka cun a kɔfɛ i b'a dɔn a dɔw ye mɔgɔ ɲɛnamaw de a dɔw ye silamɛw de a dɔw bɛ hinɛ an ka baarakɛyɔrɔ a ka ca ni mɔgɔ tan ye k'u tigɛra Macron na quoi k'a ka politiki ko mɔgɔ faga don tellement que Macron tɛ sigi o ka télé la ko ambassadeur min bɛ yen i y'a fɔ k'a bɛ na nin waati in na mɔgɔ taara ko ɲɛɲini a bɛ na mun de la u bɛ k'a gɛn mun de la mun de passera ye mun de bɛ faransi Niger cɛ n ka cɛ faransi minnu taara sɛgɛsɛgɛli kɛ u tigɛra Macron na quoi Macron n'Ala ma fara k'a ka fanga yɛrɛ tɛ laban n'Ala ma fara k'a ka fanga tɛ laban an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Isa Kawujimi ne balimaw an b'a ɲini Asimi Goyita fɛ walahi kuma tigɛ Isa Kawujimi ninnu na walahi jamana mara tɛ molobalidenya ye quoi Asimi an b'a ɲini fɛ Ala kama kira kama i ka kuma tigɛ Isa Kawujimi ninnu na jamana mara tɛ molobalidenya ye sa n'aw ye Kawujimi ye an dusu de bɛ kasi parce que danbe t'a la n'aw ye Kawujimi ye an bɛ tɔɔrɔ di Kawujimi de bɛ anw ka jamana kɔnɔ su ni tile bila da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ taa fan t'a la a tɛ ka minɛ ka don kaso la kuma tɛ ka tigɛ a la je comprends pas a bɛ ka tila tuguni ka nkalon da aw la ko parmi les 5 colonels ko ale ni dɔw bɛ kuma la parmi les 5 colonels ale ni dɔw ani jɔn de bɛ kuma la n'o kɛra a ye maliyɛndenw janfa n'o kɛra a ye maliyɛndenw jɔn de b'i da don nin da la ale bolo ko jamana jɔ ko tulonkɛ don wa waati min na an fana baw bɛ ka sa nin Kawujimi kelen de tun bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka sɔrɔsiw lagosi a bɛ ka faransi sankɔrɔ ta Mali kan waati min na tɔɔrɔ bɛ an kan o mɔgɔ kelen kana bi k'ale bɛ nin sɔrɔsiw ninnu dɛmɛ a tɔ bɛ ɲini ka kɛ molobaliya ye dɛ a ye kuma tigɛ a la a ka segin ka taa kasanke feere a ye anw tɔɲɔ bi a y'anw tɔɲɔ sini an mago tɛ Kawujimi na an tɛ fɛ ka Kawujimi y'an ɲɛ yɛrɛ de la quoi mun nafa b'a la mun jɔyɔrɔ b'a la mun barika b'a la mun se de bɛ Kawujimi ka nin fanga in dɛmɛ bi Mali jɔra ka ban pewu e tɛmɛna faso jɔ kɛrɛfɛ i tɛmɛna faso jɔ kɛrɛfɛ an b'a ɲini Asimi fɛ journaliste fɛn fɛn bɛ taa Kawujimi ɲininka u bɛɛ minɛ ka taa n'o ye fɔlɔ la journaliste fɛn fɛn bɛ taa Kawujimi ɲininka u bɛɛ minɛ ka taa n'o ye kɛlɛkɛyɔrɔ la parce que olu de bɛ ka faso in lase lajaba ma mun nafa bɛ Kawujimi na tuguni n'aw bɛ taa ɲininka mais u ka juto nɔfɛ u ka dɔrɔmɛ 2 nɔfɛ u bɛ taa maliyɛnden bɛɛ dusu kasi mais c'est décevant c'est honteux anw tɛ fɛ ka Kawujimi y'an ɲɛna Kawujimi don o Kawujimi tɛ Mali jɔra ka ban pewu a kɛra opposant ye anw ma jɔ an taara o Kawujimi kɛra opposant ye mais anw ma jɔ dɛ an taara an y'an faso jɔ Mali seginna danbe kɔnɔ ne ko k'i bɛ segin ka na bi mais c'est honteux c'est honteux Asimi ni ɲuman ye min ye a ye kuma tigɛ Isa Kawujimi na a k'a nɛ minɛ ka bɔ an da la an tɛ fɛ k'a ye an ɲɛna a nɛgɛ tɛ an na a bɛ komi samiya bo a ye mɔgɔw tɔɔrɔ a ɲɔgɔn lasi ma wolo Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn fugari ma wolo a ɲɔgɔn jugu sago ma wolo Mali kɔnɔ hali Aras Bachi fana ka fisa ni Kawujimi a tɛ maloya gawulo don e bolo k'an bɛ yafa e ma e bolo k'an bɛ sɔn e kana fara ninnu kan e bolo k'an mago bɛ ka dɛmɛ la bi an bɛɛ ye maliyɛn de mais non on s'en fout de toi a kunu e tun t'a dɔn k'an ye maliyɛn ye wa n'i bɛ ka jamana buruja kunu e tun t'a dɔn ko an bɛɛ ye maliyɛn ye wa n'i bɛ ka faransi sankɔrɔ ta Mali kan faransi parfum ka ɲi u bokasa ka ɲi olu de bɛ wari di an ma san faransi Mali tɛ foyi ye nin bɛɛ fɔra Mali kelen in ma o dangaden sɛfu sigilen bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka bɛɛ dusu kasi mais ko Mali population fana barika t'o la quoi aw ka hakɛ to a bɛɛ tɛ dɛ Mali population barika t'o la sinon nin bɛ t'i sigi yɔrɔ min na k'a b'a fɔ ko n bɛ Asimi dɛmɛ élection kana kɛ i bɛ taa minɛ dɔrɔn k'a ku fara bɛɛ ɲɛna n'o kɛra a b'a geli fermer ni ɲɔgɔn dangaden ma wolo Mali planète sanfɛ i sara i balola anw ka sira foyi de tɛ na e tɛ se ka ci ka ci mɔgɔ min ka parti bɛɛ démissionnera mɔgɔ joli b'a ka parti kɔnɔ
fo n'a kɛra muso n'a denw ye sinon maa si tɛ nin fɛ Mali kɔnɔ ye bilahi men kali ala la a ka jɛkulu mɔgɔ 2 t'a kɔnɔ e bɛ Asimi dɛmɛ ka taa min barika bannen den cɛ y'anw tɔɲɔ n'an ye kumakan mɛn a bɛ komi i ye tasuma de maga an farikolo la tellement k'i ma ka go quoi tellement k'i joli ma ka go tellement que maliyɛnw tigɛr'i la n'i kumana a bɛ komi i ye tasuma de maga an farikolo la ni réseau in filɛ n'i yɛlɛla sanfɛ dɔrɔn i bɛ ja dɔw de ye hali ni seko tɛ c'est que hali n'i ma sɔn i bɛ fɛn dɔw ye quoi réseau in filɛ nin ye i tɛ fɛ ka fɛn min i b'a ye a ye nin geli ferme ka bɔ anw da la kafiri don ala jugu don bɔnɛma wolo don barika kisɛ kelen t'a la k'aw jimi e de o e tɛ o Mali jɔra ka ban e de e tɛ anw taara ka ban an mago t'i ka dɛmɛ la bi an mago t'i ka dɛmɛ la sini i sara yɔrɔ min na tile k'i kɔden pɛrɛn on s'en fout de politicien nin politicien ninnu de y'an ka jamana ci nin politicien ninnu de y'an danbe bɔ an na an bɛ min fɔ jigitugu masa ye nin minɛ ka taa n'a ye foro la nin minɛ ka taa marifa d'a ma on n'est pas besoin de lui an mago t'a la bi an mago t'a la sini a kumakan bɛ komi i y'a faamuya b'a la han ni tasuma maga na quoi ça c'est franchement il nous dérange a bɛ k'an dérange kojugu waati min na guwanen don e m'anw dɛmɛ waati min na e m'an dɛmɛ kasanke feerela den bɛ ne sigi ko n ka dɛmɛ bɛ Asimi mago bɛ ka dɛmɛ la maliyɛn den jumɛn de bɛ min mago bɛ ka dɛmɛ la bi mais va te faire foutre on n'a rien à foutre avec toi on s'en fout de toi on te connaît même pas tu nous emmerdes. Tu nous emmerdes. Mali jeunesse de kan ka wule ka ni minɛ ka kun ci ka da fara quoi kafiri denba i ka kabila ɲɔgɔn b'i la bi maliden bɛɛ ɲɔgɔn b'i la bi ka tugu Asimi nin kɔ Asimi imperturbable i y'a faamuya b'a la 4e vice-président de CNT ka to dangadenya la ka taa yɔrɔ sɔrɔ kɛlɛ ma ka tila ka t'i sigi ka jamana lagosi ka Faransi sankɔrɔ ta waati min na an bɛ guerre kɔnɔ o mɔgɔ kelen kana bi an ka dɛmɛ bɛ Asimi ninnu ye e bolo ko dangadenya b'o ma sɔrɔ yan dangadenya o t'an b'an bolo wa jamana jɔ ye molobaliya de ya min ka di ye don min na i b'o kɛ yan n'an bɛɛ tun tugura e kɔ o don min na e bɛ ka faso lagosi sisan tun bɛ Mali sɔrɔ yan la question est là don min na e bɛ ka t'i sigi ka jamana lagosi n'an bɛɛ tun tugura e kɔ sisan bɛ nin fanga in sɔrɔ yen yɛrɛ dɔnbali den ala ka hinɛ la k'i da ala suma e ma foyi y'a la fɔlɔ bilahi e bɛ fini bila Mali kɔnɔ i ɲɛ t'i kɛcogo la i bɛ komi gawo fatɔ on dirait que ji tɛ jamana kɔnɔ on dirait que dumuni tɛ yen barika bannen den e bɛ se ka ci ka ci yan e bɛ se ka mun dilan diɲɛnatigɛ la mun nafa bɛ e la parti politique b'e bolo wa jama bɛ e kɔ wa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i ɲugun bɛ bɛɛ la bɛɛ tigɛr'i la parce que danbe t'i la i tɛ hɔrɔn ye i tɛ silamɛ ye wari kosɔn i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma va te faire foutre n'an y'i nɛ mankan mɛn k'i bɛ Asimi dɛmɛ an b'i nɛn tigɛ n'an y'i nɛ mankan mɛn don o don k'i bɛ Asimi dɛmɛ an b'i nɛn tigɛ parce que e ye ala jugu de e wa journaliste fɛn fɛn bɛ taa k'aw ju min ɲininka an t'a yafi ma bi an t'a yafi ma sini parce que aw ye kafiri denw de kuma fa n'a ba filɛ journaliste fɛn fɛn bɛ taa k'aw ju min ɲininka ala kana hɛrɛ k'a ye ala k'a to a ka micro ka don k'aw ju min nun kɔnɔ ala k'a to a ka micro i y'a faamuya a ka don k'aw ju min gɔnɔ kɔnɔ a kana se ka bɔ kafiri ala jugu jamana bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ waati min na aw bɛ taa bataradenw de ɲininka i ma ye mɔgɔ tɛ journaliste lagasa ninnu lamɛn tuguni yan o tun bɛ madame pauvre nɔfɛ yan bi jɔn de b'u ka vidéo partager tellement que bɛɛ tugura la u ka juto nɔfɛ u bɛ sɔn ko bɛɛ ma mɔgɔ kan ka taa micro sigi nin da la a bɛ mun de fɔ il va nous dire quoi mun nafa b'a la rien à la base zéro à la base journaliste fɛn fɛn bɛ taa k'aw ji min ɲininka i kafiri den faso kumasulu den a ye faso janfa wa a bɛ ka maliyɛn bɛɛ tɔɲɔ a bɛ ka maliyɛn bɛɛ tɔɲɔ race bala yɛrɛ de l'homme tranquille depuis Paris n bɛ segin k'a fɔ journaliste fɛn fɛn bɛ taa k'aw ji min interview i ɲɔgɔn kafiri den a ma wolo Mali kɔnɔ i bɛ ka maliyɛn bɛɛ tɔɲɔ ala jugu kafiri bɔnɛma wolo ninnu ka zitɔ nɔfɛ dangadenw bɛ taa ɲininka n'an tun tugura k'aw ju min kɔ don min na a bɛ ka faso buruja Mali tun tɛ ci an Mali jɔlen an bɛ ka avancer diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali ladegin bi an ka dɛmɛ bɛ Asimi élection tɛ kɛ e de ma ko élection ka kɛ kunun wa ko politique ye hɔrɔn kolondenya de ya n ko politique ye danbe de politique fɛɛrɛ don ka jamana jɔ i bɛ n'i sigi an da la ko politique là ça commence à m'énerver là ni se tun bɛ ne bi la n bɛ n to yan ka dɔrɔnu minnu b'an bolo bɔmu min bɛ don dɔrɔnu ninnu kɔnɔ k'an to yan ka fili k'aw ji min kan i y'a faamuya b'a la ka siya latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a ɲɔgɔn hɔrɔn hali arasuba cɛ n'a ka ko bɛ a tɛ sɔn nin ma arasuba cɛ n'a ka ko bɛ a tɛ sɔn nin ma sigilen min bɛ Asimi dɛmɛ e bɛ Asimi dɛmɛ ni dabara ye yan
i bɛ asimi dɛmɛ ni mun ye mun b'i bolo wari t'i bolo jama t'i bolo foyi t'i bolo bɛɛ tigɛr'i la ɲugun bɛ bɛɛ la i bɛ asimi dɛmɛ ni mun ye ni e ye asimi dɛmɛ asimi t'a bɛ tiɲɛ parce que i tɛrɛ ka jugu i jolima ka go ni e kɛra asimi fɛ bila asimi bɛ segin kɔfɛ batara den gouvernement d'union ka sigi gouvernement d'union tɛ sigi dɛ an bɛ taa sugu de jɔ fɛn ka sigi politicien ka ɲininka politicien n'aw bolo ko an bɛ ɲina an tɛ ɲina dɛ nin politicien ninnu de y'an ka jamana ci nin politicien ninnu de y'an faga nin politicien ninnu de y'an danbe bɔ an na n'a bɛ Musa Mara fana sigilen na élection tɛ se ka kɛ mais Asimi k'olu wele u ka sigi ala ne tɛ se ka kɛ président sa sinon politicien fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma n b'a bɛɛ minɛ ka taa n'a bɛɛ foro kɔnɔ walima ka marifa d'a bɛɛ ma nin kafiri den ninnu de y'an danbe bɔ an na don min n'a fɔra Musa Mara ko a kana taa Kidali n'a taara an ka sɔrɔsiw bɛ sa a taara Kidali an ka sɔrɔsi 100 ni kɔ de sara Musa Mara kelen nɔfɛ i b'olu de sigilen ko kuma ka sara politiciens na ne tɛ se ka kɛ président ye o souvent ça me fait mal mun de bɛ sara aw la jamana tun b'aw bolo kunna an ye mun sɔrɔ kunun mara tun bɛ aw de bolo an ye mun sɔrɔ tɔɔrɔ ni gɛlɛya ni tungalataga lakanabaliya aujourd'hui vous venez nous dire ko kuma ka sara aw la ni politique t'aw tɛ se ka balo wa aw ma métier foyi kalan diɲɛ kɔnɔ wa an ka impôt tɛ kari mɔgɔ si kɔnɔ tuguni aw bɛ taa baara de kɛ zubi n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen komi barika tɛ e la an bɛ taa Nizeriya ne balimaw depuis Nizeriya ye Niger dɔgɔya a filɛ depuis Nizeriya o ye Niger dɔgɔya a filɛ Cour suprême u ka kiiritigɛyɔrɔba tasuma y'a minɛ kunu yanni bi ka se u ka kuransoba ala y'a bɛɛ jeni Nizeriya bɔra Niger de la Macron tun y'u nɛgɛn k'u ka guerre déclencher Niger ni Nizeriya cɛ an y'a fɔ Botumuni a k'a tɛ marcher barika de bɛ anw dala kan cɛkɔrɔba tɛrɛ ka jugu Nizeriya kɔnɔ bi a ka bon hakili ma batimaw bɛ ka jeni mɔgɔw bɛ ka faga jamana bɛ ka ci bi Nizeriya kɔnɔ a ka bon hakili ma fɛn bɛɛ bɛ ka tiɲɛ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle an balima minnu bɛ Niger jamana kan a y'u lajɛ dɛ tɔɔrɔ b'u kan dɛ Asimi n'i ye nin video sɔrɔ tout sauvé aw ɲɛ bɛ nin na nin de y'an siso yanni an siso yɛrɛ an siso de ye yanni dɔ sara a kun a somɔgɔw ma dɔn quoi a somɔgɔw ma dɔn i ma an siso ye an siso de ye yan Asimi ko b'a la dɛ Asimi i ɲɛ bɛ ninnu na ninnu ye maliyɛn denw de ye o tun bɛ fɛ ka taa comment ça s'appelle Espagne o ma se ka taa Espagne surakaw y'u cɛ ka n'u bila Niger frontière la so t'u bolo dumuni t'u bolo ji t'u bolo foyi t'u bolo a bɛ san kelen bɔ o bɛ nin tɔɔrɔ kɔnɔ n'i sera ka taa ninnu cɛ ka taa n'o ye Mali kɔnɔ k'u bɛɛ don sɔrɔdasiya la a bɛ fisaya quoi ka taa ninnu bɛɛ cɛ ka taa n'o ye kɔrɔnfɛla la ka taa faso sauver a ka fisa u ka to kɔrɔnfɛla cɛncɛn sanfɛ nin cogo la i ka ninnu bɛɛ cɛ ka marifa d'u ma u ka taa faso fɛngɛ o ka fisa u ka to yen fɛ nin cogo la jigitugu masa n dun b'a dɔn n'i ye nin video sɔrɔ i b'a kɛ an k'o ka video filanan lajɛ fiɲɛ min bɛ yen a lajɛ an ɲɛ bɛ fiɲɛ na yan de a sama ka ye bi wulada ɲini de an ɲɛ b'a la tan voilà on dirait le 3 mois de août nin fiɲɛ yɛrɛ bɛ taa ni hadamaden kuma ma se bugusoni ma nin fiɲɛ ninnu bɛ taa yɔrɔ jumɛn sisan se foyi tɛ ninnu ye o bɛ fɛ ka Mali sɔrɔ bi mais se t'u ye Asimi n'i ye nin video sɔrɔ e jija hali n'i bɛ camion de bila ka taa camion a ka t'u cɛ ka na n'u ye Mali kɔnɔ walima n'i bɛ avion de bila ka taa a ka t'u cɛ ka na n'u ye Mali kɔnɔ u sɛgɛnna dɛ maliyɛnw don an balimaw don o tun bɛ fɛ ka taa hɛrɛ ɲini ka na n'a ye Mali kɔnɔ ala m'a latigɛ o tun bɛ fɛ ka taa Mali jɔ tunga la ka taa wari ɲini tunga la ka Mali jɔ mais ala m'a latigɛ jɔn bɛɛ ni dakan don an b'a ɲini Asimi fɛ a ka hakili to ninnu na bi m'u bila kɔrɔnfɛla la o ye video joli ci ne ma i y'a faamuya bala ne hakili tun bɛ ka bɔ a la quoi ko ni cɛ de ye n wele ko n ka kɛ ala kama a bɛ kasi la ko n ka nin information passer an b'a ɲini Asimi fɛ ala kama kira kama ne ye nin video in sɔrɔ maliyɛn den minnu bɛ Niger dugukolo sanfɛ t'u cɛ i ka na n'o ye Mali kɔnɔ hali n'a ka di i bɛ se ka taa n'o kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u bɛɛ dege sɔrɔdasiya la ninnu filɛ nin dusu b'u kɔnɔ kosɛbɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ ye sɔrɔdasi de ye déjà mɔgɔ min bɛ Sahara sanfɛ k'o tigilamɔgɔ ye sɔrɔdasi yɛrɛ de ye déjà i y'a faamu i bɛ hakili to o yɔrɔ la a bɛ nin kolonkolon a ka se Asimi ma an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ a laban ni Mariko ye Umaru Mariko tɔɔrɔ b'a kan bi dɛ Umaru Mariko de bɛ ka adresse ɲini bi ka mɔgɔ ɲini a bɛ se ka adresse bila mɔgɔ min ka so kɔnɔ a dɛsɛra k'o sɔrɔ Umaru Mariko a bɛ ka mɔgɔ de ɲini vitre kɔnɔ
a bɛ se ka adresse bila mɔgɔ min ka so kɔnɔ parce que ni adresse t'i bolo i b'i ka courrier récupérer yɔrɔ min na a bɛ comme c'est vrai que e tɛ mɔgɔ yɛrɛ ye France kɔnɔ quoi faut que adresse de ka k'i la en cas i bɛ démarche minnu kɛ olu courrier ka taa i y'a faamuya bala i ka adresse bɛ mɔgɔ min ka so kɔnɔ o courrier ka taa récupérer mariko dɛsɛra k'o sɔrɔ yan tellement que cɛ ka jugu mariko foyi tɛ mariko nɔfɛ bi ni juguya tɛ mariko tun ye hasidi de mariko de ATT ka fanga tiɲɛ n bɛ n kali ala la radio so dɔ b'a bolo ko Kayira cɛ dɔ bɛ kuma na ko Bakari su ni tile o tun bɛ ATT buruja nkalon kan e wa ɲɔgɔn hasidi tɛ yen président fɛn fɛn na ni mariko y'a bɛɛ kɛlɛ walasa ale bɛ se ka kɛ président cogo min na e ni ala na kɛ ala bɛ kɛ président ye a filɛ nin ala y'a kɔ jɛni ka ɲɛ jɛni ka halaki a ma jɔyɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ a labanna ka taa tunga fana la a sigilen bɛ a kujalan kan k'a b'an ka jamana fana lagosi a bɛ jamana min kan a bɛ jamana min kɔnɔ yan ka Mali lagosi olu fana bannen don a la parce que k'a to Mali kɔnɔ a y'olu danbe b'u la k'a to Mali kɔnɔ a y'olu lagosi olu fana ko k'o tɛ papier d'a ma a kɛra bolo t'a sidɔn ye quoi cɛ in ka jugu dɛ ala ma ta tiɲɛ gansan dɛ wala juguya don a ye ATT kɛlɛ yan nkalon kan ka IBK kɛlɛ nkalon kan fanga nɔfɛ ka na Asimi ninnu kɛlɛ ale kɔni bɛ président bɛɛ de kɛlɛ nkalon kan walasa ale bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ɲɛta la ala ni hasidiya bolo e ka mariko fari lajɛ mariko fari ni maliyɛn densi fari tɛ kɛlɛ i ɲɛ b'a la ta miliyari de b'a bolo de a ye miliyari min sɔrɔ buwa fanga la a ka bon hakili ma a tun bɛ président nɛni de o bɛ wari d'a ma ne ka mariko ye cogo lajɛ hali nɔrɔ kisɛ kelen t'a la ala ni juguya bolo n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ adresse gansan a dɛsɛra k'o sɔrɔ faransi kɔnɔ adresse gansan bɛɛ banna la bɛɛ tigɛra la ɲugun bɛ bɛɛ la adresse gansan mariko ma se k'a sɔrɔ n'a fɔra ko cɛkɔrɔba kana asile demande cɛkɔrɔba ka bɔ Mali kɔnɔ du b'a bolo ye wari b'a bolo ye muso n'a denw b'a bolo ye cɛ tun kan ka hakili sɔrɔ maliyɛnw bɛ yafa Asimi silamɛ don walayi Asimi bɛ yafa a bɛ hinɛ n'i tun seginni kɔ ka yafa deli i tun bɛ i sigilen bɛ hali bi ko i bɛ Mali dɔgɔya cibawu i bɛ t'i kun fara ko ko ma walima e b'i sigi kɛ tunga la Asimi tɛna fanga bila Asimi bɛ sa présidenya la a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Asimi bɛ na ni fanga bila a t'a bila i bɛ k'i yɛrɛ mago sa fo hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wa salam ala ka bi